tɔgɔ ba alu na konto no be alnye altul min be dula jangoto atul min be dula sumoto na konto no be alnye khafa alnye ko alnyontma alu manake dula o dula ndinto na konto no be alnye khafa alnye ko me dula meto sasa me television me na ole mu tam tvt iyo nata kuna fungo be mu ja akadi nye ko le la si aluma alu si plato sanoko mungara ni mai mla ikafo tam lebo ame au fu kadwoke ne ba ngalo ma hera dinene au ma non samin dina kana je ne suis pas d'accord juma doena e ba ni mo ma mi ni me rezo na ebo doa jarake mi fo ba ko wala del pro yeni mi bo mutu ko pro mo za ade ta bo dugu a dugu sira mai ko damia wal man damia damia bi bo ku ba dugu sira mai ko transition Allah je kamale ne fo ni kamiga sisa mo be ki be ka yerezona awo ibe domaine na ibe maninga bolo kan wo ibe maraka bolo kan wo ibe kasonga bolo kan wo no ambe yoro minna ni la memeni ambe yoro minna ogu babanana region ni ya famu ya famu bon ali mu ya famu mananga kala doni ne bo fam parce ne re mangai même vie ka damana kita bafula be ouais atobara ngono kata bafula be ko fela na fo usugi janya mo be no ne kan fasa no bebe no kuma kan amu befo yenu famu amu befo ya kamale kamara befo kata babaroto ko be ni me awo ka jasura befo ay ko todi ka jasura befo ni watina ameta yoro to boro ngono te katele tuba marala katele isa katele kajolo marade ne ko ameta tuba marade la tuba maragaw banamba kerwane amba maragaw ani abamano amba befo ka be wala nyuman do befo ya ay wuli aga ni partager aga partager fois trayoro la e ko tugodi afamuna ke mama be ka vle tam tv ka ni wati na ay partager li ke aya partager de ka chari abisika yoro aya partager aya famuna ka like kamale ku kana da partager li ma anyo de fo produit le mamu bolo akera ikado teye wo akera boisson ni wo wama ikachake dale akadi okal lagodo kewa inna tamtam na ambe ça fait ambe ala e angarsige tamtam tv la malikono akabaraka chigoni ma jamanta tibenye kili anyemo oluka ko familialen do kujugu ube yerike basigile familialike u basigile do donc ni na dron obesinga bela te dron dalale afle ne be ka erivike sisa nanye tesi kitabali kanya wala ka boisson sigi tabali kanya boisson ni do wala tulu do ta ala soare cameraman ta dale wala sabe wala patisserie bi bolo patisserie na dore ka patisserie be sigi ya ame gâteau blanc refe ni amana gâteau ka goûter ni restaurant be na amando vena droga ika chef goûter sabiri chef ni ok sabiri restaurant tigi chef wala ka chana restaurant tigi ka ya chef gurgele ni obi dese ok Salut. Ka wole bla malien bema. Tout le monde. Ko le yoroni partager. Commerçant. E ka do détail ni en gros. Beki sinu ni yoroni. Abana. Wala sa am se ka ye ka ikado au ka feun di. Abana. Fere feun labla. Mina. Kamale. Mo ko abonné page na. En fle ka kuna fon di bamanangana. O revue de la presse. Ni to fait. I abonné flash be na bamanangana no kadiye ibo laje c'est ça ni to fait kamale flash be ke to mo ka duma abana mam be flash ga kuma kan kadi ayre chekai akam maka abanga mama e ka jale no wa
Kamale a bɛ foli di lamɛnbaaw ma tout le monde ani filɛbaaw ayiwa minnu bɛ k'an filɛ réseau kan an b'u fo ka u mago to bisimila ka dugawu kɛ u ye yarabi Ala ka juma in bi juma min nana Ala ka juma in don o don Ala ka nin ɲɔgɔn kun na yarabi cɛ kabini fayiri a kuma ti kɛ dɛ ala a kuma ti kɛ dɛ kamalen n bɛna min f'i ye awɔ ni Ala ko k'a b'aw sɔn a ma s'an delili la a tɛ se delili la o a b'an sɔn ka sɔrɔ a ma tile fila na sanko kun gɛlɛyara fo maaw ye dugawu walayi nka san bɛ ka suru dɔw ye ne wele ko n ka dugawu kɛ n ko n ka dugawu bɛ yen aw ye Kanga Seguba tɔmɔw ye n'an ye min fɔ a ka ca Ala fɛ ɲɛtaw bɛ bɔrɔ ayi hali ne yɛrɛ dugawu kɛ Kanga Seguba tɔmɔ ko ne ye dugawu kɛ maa caman ye sabali ne ye dugawu kɛ maa caman ye u lara ka den sɔrɔ ka den tɔgɔ danna mɔgɔ de bɛ ka na dugawu ɲini ne fɛ sisan n'i nana dugawu ɲini ne fɛ ni Ala sɔnn'a ma n'i ye fɔtaw fɔ ni Ala sɔnna ma e bɛ den sɔrɔ Siko Ɲamakalay tulo bɛ nin na dɛ awɔ Siko i tɛna kuma nin fɛ ayi Siko na kuma nin fɛ dɛ nin b'a fɛ ka sira wɛrɛ ta dɛ n dɔnba don ayi i dɔnbaga don wa n dɔnba ne tɔgɔ ma ja a tɔgɔ Segu ye wa Segu ja maa ɲɛnama ko tɛ Segu min maga ne bolo ko maa ɲɛnama ko don Segu ni ya marakaw b'a fɔ Segu de ko Seku kabini e ni ne ni Seko Sibo ka sagako kuma na seliba la ne ma nin f'i ye i ye nin fɔ dɛ i ye nin fɔ dɛ Kamalen n kɔni bɛ kelen kɔni f'i ye an ka bɔ o kɔnɔ u ka nin partager ka di Seko ma awɔ fanyani bannen de kun cayalen don réseau kan an bɛ don min na tile fila in na sisan o de nɔgɔyara o dara san bɛ ka na nin kuma ye tiɲɛ ye dɛ an ka taa ni kunnafoni ye Bakari maa kontan ka fisa i kotigi ye dɛ maa kontan o ka fisa i kotigi ye dɛ an ka taa ni kunnafoni ye Kamalen kunnafoni bɛ n bolo a bɛ ɲɛ a to ka don n'a ye tabarikala Kirikɛba ko an bɛ taa i ka dɔn Mali fonction publique tiɲɛ fonctionnaire minnu bɛ yen ni i ka dɔn u bolo bɛ baara in kɔnɔ tiɲɛ e ko maa caman tɛna taa retraite la wa retraite dugubɛli kɛnɛkan da a maa caman bɛna taa nin na dɛ maa caman ne yɛrɛ a sera wa a jagoyalen don a sera yɛrɛ de nin kɛ retraite dɔ bɛ yen ko retraite anticipée o bɛ yen o maa bɛ don yɔrɔ bilen baara tɛ sɔrɔ i tɛ to nin na yen fɔlɔ a wari caman sɔrɔ man di dɛ Yɛrɛkɛla ko a ko maa 200 ani maa 46 tiɲɛ e ko Abubakari Sidiki olu tɛna taa retraite la wa sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn service administratif min bɛ Bamakɔ i k'a dɔn k'a ye liste bɔ ka ban maa minnu ka kɛ ka taa retraite la n'a bɛna don a kumaw la ni k'a bila a ko liste in mɛnna page 21 liste in mɛnn'o de ma bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ wa a bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan international bɛɛ la national bɛɛ la cɛkɔrɔba caman bɛ yen u sɛgɛnna o tiɲɛ la u sɛgɛnna mais u bɛ baara in ɲɛdɔn tiɲɛ don walahi u bɛ baara in ɲɛdɔn tiɲɛ don cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u bɛ na taa mais bila u place bɛ u place bɛ u ka baarakɛyɔrɔ la yen ala an bɛ dugawu de kɛ u ye n'u taara cogo cogo u k'u kɔfilɛ yarabi maakɔrɔ ka ɲi warasu ye walayi sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn n'i ye ko in da k'a lajɛ i k'a dɔn olu ka sɛgɛsɛgɛli la k'u nana ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni maa 200 ani maa 46 ye a ko i k'a dɔn maa minnu bɛ yen minnu ye catégorie A ye o ye maa 60 ani i k'a dɔn maa 5 ye catégorie BD o ye maa 61 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ninnu ka kɛ ka taa retraite la décembre kalo san 2025 i k'a dɔn u ka kɛ ka taa o kɔnɔ nka i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw b'a la ka kɛ halisa maa o maa ani a si selen don ni retraite ye k'u bɛ wolomani na halisa a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen filikɛlen don nka walawalali bɛ kɛ minnu ka kɛ ka taa u bɛ taa minnu ka kɛ ka taa u bɛ to a nɔ na dɛ sɛbɛn an y'a bɔ i k'a dɔn marijɛti kɔnɔ u ka bi sɔgɔmada mariwɛbu u ka bi sɔgɔmada na bɔli don tubaarikala Malibabu an bɛ foli di u ma Kamalen an bɛ yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fu fasere ɲana n'i ye guloki bɔ k'a da faso ye ni taa don sera Kamalen i bɛ taa walahi retraite la maa caman bɛ taa u ni ɲɛjiri bɛ taa ala o de mago b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ o b'o la baara nege bɛ la
ani baraka yɔrɔ mɔgɔ bɛnnen ani bɛɛ bɛnnen don i b'a sɔrɔ kɛlɛ t'a ni maa si cɛ wa i b'a sɔrɔ bɛɛ y'a ka mɔdi a mɔkɛ ye walima bɛɛ y'a ka bamuso ye baarakɛ yɔrɔ in dɔrɔn de y'a lafiya yɔrɔ ye ma fɔ ye Seku Tarawele n bɛ min kɔni f'i ye ɲɛnamaya la ni an bɛ taa retraite la san o san Ala ka maa ta kɛ ten tam tibi dina maa bila ta retraite la n ka cɛ e ka retraite san ma se dɛ san mugan t'o jɛ ayi san 30 yɛrɛ b'o jɛ denmisɛnnin jɛnini de denmisɛnnin jɛnini kamalen kapi ninnu olu de bɛ sɔn ka taa joona kapi ninnu ka taa arasa ninnu ka kɔrɔ arasa kɔrɔmango arasa kɔrɔmango arasa ko kɛlɛ kɛ yan i ko n k'u to yen kamalen ni taa ni kunnafoni ye sɛbɛn min bɛ ne bolo a bɛ wele ko i k'a dɔn Mali weba kamalen a sɛbɛkɔrɔ kuma na maa min tigɛ ne bɛ sɛbɛn in na Aminata Kulubali don Baminata ko a ko an ka taa an ka jamana kiiritigɛ bon na fɛn min ye sɔrɔdasiw olu ka kiiri bɛ tigɛ yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ o ma ko justice militaire kamalen kiiribon min bɛ an ka sɔrɔdasiw kiiri ni ka tila k'u kiiti sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a mafilɛ i k'a dɔn nin dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔkun min filɛ nin a bantɔ filɛ nin ye a tarata don juillet kalo tile 29 ko kiiri dɔw tigɛra koyi kamalen nka nin yɔrɔ in na dɛ maa si ka kiiri tɛ tigɛ n'i tɛ finitigilaka ye sɔrɔdasiw ka kiiri de bɛ tigɛ yen gendarme gardi sorasi polisi sapari pompier olu de bɛ tigɛ yan olu militarisera de ozofere t'a la wa sigi olu militarisera fɔlɔ manda la n'olu militarisera dɛ n'o olu b'a la o b'a jira ko hali an ka labo gardi min bɛ da la olu ta sɛbɛnnikɛla ko a ko ni a ta ni ka a mafilɛ fɛn min ye i k'a dɔn finitigilakaw ka tribunali kamalen i k'a dɔn sɛbɛn 11 n'o ye dossier o de tun bɛ sen na maa 11 olu welelen don bɔgɔ jeninen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a lajɛ min ye i k'a dɔn maa 11 olu welelen don bɔgɔ jeninen kan dossier ye dossier 5 ye kamalen a dossier ninnu na kamalen i k'a dɔn min ye maa dɔ bɛ yen kamalen ale ka tiɲɛni i b'a dɔn o kɛra min ye wa i k'a dɔn ale de kɔni ye dugukolo ko o ŋanamu ko yurugu sɔrɔdasi dugukolo yurugu la Mali kɔnɔ yan kɛ a y'a sugu tɛ taa yɔrɔ jan an ka nin transition in na kana ɲinɛ an ka nin transition in na walayi ni i y'i to sɔrɔdasiya la ka sira wɛrɛ fara kojugu bɛ k'i la dɛ kojugu don dɛ kana siga sɛbɛnnikɛla i k'a dɔn a ka fɔ la a ko sɔrɔdasi kelen ta kun ye o ye kamalen i k'a dɔn ale kɔni ta o de ye ka dugukolo yurugu kamalen a bɛ fɔ min ma ko vente illégale de parcelle o t'o ye wa kamalen maa 4 ta olu ta ye min ye i b'o dɔn wa ka maaw ka wari minɛ k'a f'u ye ko n b'i kɛ sɔrɔdasi ye k'a sɔrɔ u tɛ se y'o ko ban dɔ ye o de ma kɛ hali n'i y'a a b'a fɔ n'i tora ka wuli min datugu sabiri ne bolo jama tɛmɛna walayi ko ɲɔɲɛ kunu sanuko jamana ɲɛma dɔw tɛmɛna an ya nin ko in ne ɲɔɲɛ kunu a ka haramu u bɛ wari min na 1 miliyɔn 2 k'u ye tentigi ye ko ne terimuso dɔ bɛ Kita waati dɔ kɛra o de ye ne wele ko dɔ de nana olu ka wari fara ɲɔgɔn kan k'ale ye gendarme ye kamalen ko tiɲɛ yɛrɛ la ko cɛ tɛ gendarme ye k'a ye olu ka wari de minɛ k'a bɛna olu don tenni na jaa tiɲɛ tɛ kamalen olu ye min kɛ o degun na o ka ca dɛ ne k'u ma ko ko c'est ne ne t'o tigi dɔn kamalen ne y'a yira gendarme na ko k'u t'a dɔn maa si tɛ min sɔrɔ ma cɛ dɔn a kɛra cogo di maa si tɛ kabako don dɛ kabako don sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 4 ta y'o ye olu ye wari min minɛ k'u bɛ maaw kɛ sɔrɔdasiw ye kamalen u ma se i k'a dɔn o kɛra sababu ye o maa 4 olu fana kɔni y'u yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn kiiri bolo kan fasalikɛba ko
a ko maa min bɛ yen n'o ye capitaine Madu Kane capitaine Madu Kane ale min ye procureur de la République à troisième substitut ye kamalen ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ko nin i ka dɔn audience dɔ wɛrɛ tɛ kamalen i k'a dɔn ka u kiiri ni ka tila ka kiiti ka o boli u ni a kan kamalen a bɛ fɔ min ma ko infraction liée au escroquerie fondée sur les fausses promesses kamalen i k'a dɔn ko o kɔni ko kiiri fanba bolila o kan an bɛ don min na ko bi maa min bɛ ni o ye Asama Dolo ale min ye tribunal yɛrɛ ɲɛmaaba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ko ni a ta ni ka a lajɛ nin waleya cɛjugu min filɛ k'a bɛ basigibaliya nati an ka jamana kɔnɔ ni nin sera ka dabila k'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi ye jamana i ka dɔn maa minnu bɛ yen kamalen ni o ye jamanadenw ye olu na se ka i ka dɔn u ka recrutement kɛ u fɛrɛ ma maa tɛ ninnu dege ka wari min bila tuguni fasere Aminata Kulibali ale de y'a sɛbɛn ka ban Mali web kɔnɔ kamalen i ka dɔn maa duuru k'u ka kiiri kɛra ni ka tila k'u kiiti k'u kiitira dɛ u ka kiiti kɛra dɛ tendi i bɛ dugukolo kɔnɔ i ye géométrie wa i soma ye géométrie ye tontigi géométrie tɛ yan o fana bɛ yan génie ya fo ni taara génie na dɛ fo ni taara génie militaire la dɛ fo ni taara génie militaire la ayiwa baasi tɛ kamalen an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye bamananw ko tɛ dugubila ka fisa laada wuli ye tiɲɛ don bɛnkanko bila man di don kelen ɲɛguwan ye hali kɛ kamalen nin maa kɛlen na min da sara i bɛ maa min bolo i bɛ maa min bolo i b'i nin bolo kan i b'i nin bolo de kan a ko i ka dɔn Mahamadu Hawa Gasama sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi jagokɛla ko a waleya i ka dɔn a ka kiiri sera yɔrɔ min na kuma cayara i ka dɔn jamana ɲɛmaa min bɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa a ko u ka siratigɛw la kuma kɔni cayara a ko a ka kuma laseli la min bɛ tali kɛ Amadu Kulubali la a ko ni laseli kɛ juillet kalo tile 30 juillet kalo tile 30 san 2025 ɲininkali kɛra a la i ka dɔn sira caman fɛ ka ja Burukina ka dɔn bonena nin na nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a maltraité k'a torturer k'a kɛra sababu ye a bonena a nin na ɲininkali kɛra o waleyaw la a y'o ɲɛfɔ a ko sɛgɛlen Mahamadu Hawa Gasama ma a ko k'a ye ɲininkali kɛ Mahamadu Hawa Gasama yala o ta ye o kibaruya bɛ cogo di ala k'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ Côte d'Ivoirekaw ye jaabili min kɛ i b'o dɔn Amadu Kulubali ko i k'a dɔn Mahamadu Hawa Gasama a bɛ olu bolo yan olu ma da la i k'a dɔn kuma min b'a la ka fɔ n'o ye diplomatique ye n'o kuma b'a la fɔ ka da kow kan k'ale ye nin kuma in mɛn a mɛnna mais n'i y'a ale ma kuma la ale bɛ fɛ ka i ka dɔn biɲɔgɔnko don kɔnɔ a ko i ka dɔn ni passeport min yera Mahamadu Hawa Gasama bolo i k'a dɔn k'a sɛbɛnlen bɛ ka ko ouvrier bololabaarakɛla ouvrier bɛ tali kɛ maçon ni a fɔ bololabaarakɛla dɔrɔn nɛgɛsirilaw ni y'a fɔ anw ye birikibɔlaw ye birikibɔlaw nin ma diya n ye dɛ bon Mali an bɛ wele bila Mali fonctionnaire baarakɛla baden de ma nin yɔrɔ la Sanogo i b'a ye tiɲɛ don i bɛ voyager tɔ ye Sanogo pour que i ka voyager ni passeport diplomatique ye kosɛbɛ i bɛ permission de ɲini c'est vrai o permission ɲinini temps tali de u bɛ taa passeport ordinaire de bɔ o de kɔlɔlɔ bɛ na ni nin ye o maire minnu bɛ voyager u bɛ voyager normalement maire n'i ka kan ka voyager ni passeport diplomatique ye i ka kan ka voyager n'a ye i ka permission ɲini kosɛbɛ ka sɔrɔ ka taa tiɲɛ don mais an b'a ye maire i bɛ bali k'u ye jamana mais an ni maire kuman'o la ko n'i y'o de daminɛ ko o fɛn ka ca o procédure ka ca bon ni problème y'i sɔrɔ a kɔnɔ dun procédure bɛ surunya kɛ a bɛ surunya dɛ bon nin la problème bɛ janya ni procédure ye nin la problème dɔ de sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in fɔ a ko maa caman kun kɛlen don ka bloki bɔ k'a da k'a fɔ i ka dɔn Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw u kɛlen bɛ ka i ka dɔn Mali a baarakɛla dɔ mina min bɛ tali kɛ CNT ɲɛmaa dɔ la a ka ja CNT baarakɛla dɔ ko i ka dɔn Mali gouvernement ka wuli ka jɔ a ka communiqué ka wale kelen a ka kuma a ko maa caman kun bɛ sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔli la a ko kun ye i ka dɔn bloki da nin ko in kama ko nka nin kuma in fɔlen a ye ji jigin maa caman ka to la dɛ
a jijigi ma caman ka to la dɛ tɛnɛkɛla ko Mamadu Kulibali ko ni k'a kɔrɔta ni ko in ye k'a fɔ olu kɔni bɛ ka baara ye u bɛ ka hali bi u ka baara kɛ a ko kan a dossier kan ko donna nataw la i k'a dɔn k'u na walawalali wɛrɛw kɛ min bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn ɲɛfɔli wɛrɛw na don i k'a dɔn an n'a faamuyali kɛ sɛbɛn an y'a bɔ Ivoiriyɛnw ka kunnafoni di sɛbɛn min na ani ka dabarani kunnafoni in sɔrɔla u fɛ awɔ Balijati y'a nɔnɔ bila kamalen kunnafoni a sɛbɛkɔrɔ ɲana fɛn min ye i k'a dɔn min ye Mali jatimaw kamalen u ye fasiri min kɛ i k'a dɔn a bɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn a bɛ de kamalen Mahamadu Hawa Gassama an bɛ min fɔ Mali autorité an kana nin ko in bɛɛ se an ka fɛɛrɛ kɛ an ka maa bɛ sɔrɔ cogo min na an k'o bolo da kamalen maa kontan ka fisa kotigi ye yɔrɔ ne bɛ nin kuma in fɔ kuma bɛɛ ka ca adamaden kunda ka fisa kotigi ye dɛ maninfin kotigi kojugu don dɛ kamalen maa kan ye i nin bɔrɔ ka tɛmɛ i jugu b'o kan maa kunkanko kuma kan ye i nin da ka tɛmɛ i jugu kan kamalen maa nin kini ka fisa i jugu kini ye Mahamadu Hawa Gassama faamaw a y'a lajɛ a y'a mako to Ivoiriyɛnw on a des parents. Après tout ça là, il ne faut pas oublier qu'on a des parents. Votre président Alassane Dramane Ouattara là, il est de Sikasso. Leur grande famille Ouattara se trouve à Sikasso. Même Amadou Koulibaly là. Amadou Koulibaly. Amadou Koulibaly qui vient de parler. Amadou Koulibaly. Amadou Koulibaly quand même, quand on dit Koulibaly, un Koulibaly quand même est de Ségou. Il est de Ségou, il est de Beledougou. Oui, voilà, il est de Ségou et Beledougou. Donc Amadou, c'est votre frère. Oui. Gassama est votre frère. C'est ça. Nous sommes là pour vous demander encore pardon. Pardon. Et pardon encore. Voilà. Mamadou Hawa Gassama, c'est-à-dire qu'au-delà de la politique, c'est un père de famille. Oui. Au-delà de la politique, c'est quelqu'un de reconnu. Oui. Voilà. Donc, nous vous demandons pardon. Voilà. Essayez de libérer Mamadou Hawa Gassama. Nous, on a Yafa. On a Yafa les 49 militaires là. Oui. On a Yafa, non? Bon, nous, on a Yafa les 49 militaires. Pourquoi ne pas Yafa Mamadou Hawa Gassama? Il faut Yafa. Ah, mais il faut Yafa quand même. Oui. Voilà, donc on attend. Avec deux de guerre, Alaka Jiga à Kota Souma. Amin Yarabi. Alaka Jiga Tasumana. Amin. C'est la Bible. Comme ni ika do iba tonga do kuna foni gona comme les seba mi mene bolo ni me wole ko original comme les ade sebe ko ngunambe ako ika do angata Côte d'Ivoire jamana kande ina fo ibora akona chugo minna ambe do mena iko be Burkina Faso comme les itiera la ika ni torote flyer kele ko nimbe ika do jamana nyama udusukuna udusuko kami ne do udusukun torale do ka damunga Burkina Faso ika do uka chebai ni bora kidama ala sisa no ye activiste baye kamale ni abe wole ko e ka do ale Christophe Traoré Alain Christophe Jaybol Mado Alain Christophe Traoré Alain Traoré déjà Alain Traoré ko dugu ni te nyaranga isiu nyara ele yebe fana nyara wani ni te nyaranga e nene bebe bo balaza bala lene kanga bani la nyani nyanje basi ala ka nchenyi mana kore ako Alain Christophe Traoré Côte d'Ivoire jamana ka ale ko datugule do kasobona kabini Zambia kalo kleta samba fla muga ani duru temene pale ko minana ikado ka abla kasobola bari kadaka kamale ikado aka o kasobo ikado abe okono abe wati jamo sabangala ko klefla ina ikado ko akumana ayito ikado negajuru sala senze ayikado kuma do ke kasola o kuma munu kerani ulu bora o matana kile damadoka ale ikado agasa ya ko kuma ko nivora kamale mata sa tugo do asatugo ma foma yi fasenge bako ame do mena ko be ale soma ko ni wuledo ikado Burkina jamana maw wuledo kana Burkina ko ministre mimbe
ni o ye i ka ministre Gilbert Ouédraogo i ka dɔn Gilbert Ouédraogo ale kɔni i ka dɔn a hakilina di nin kan ko olu kɔni min kɔni fɔ ko Abidjan bɛ ka i ka dɔn prévu fɛn o fɛn di Abidjan bɛ ka min fɔ ko Gilbert y'a yɛrɛ fa de ko nkalon don tiɲɛ tɛ sɛbɛnnikɛla bɛ kɛ yan n'a fɔra ko ale y'a yɛrɛ fa de n'a fɔra ko suicide o tɛ yɛrɛ fa ye wa n'a fɔra k'a y'a yɛrɛ suicide de ko ye nkalon de tiɲɛ tɛ ko olu b'a qualifié ka kɛ min ye i bɛ o dɔn wa a bɛ fɔ min ma ko assassinat ni o ye ka maa fa dɛ k'olu b'a kɛ o de ye koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ l'activiste était emprisonné sans jugement kamalen ko activiste min filɛ nin ye n'o ye Alain Traoré ye kamalen k'a datugulen kun don kabini i ka dɔn janvier kalo tile 10 a ma kiiri kiiti ma tigɛ kamalen a bɛ ten sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko olu tɛ dɔwɛrɛ kɔ bi koyi min ye i ka dɔn ni cɛ kofɔlen n'o ye i ka dɔn Alain Traoré ye kamalen a su ka sɔrɔ tigɛ la ka olu ka i ka dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn mun ye Alain fa mun de ye Alain sɔrɔ a salenkɔrɔ su ka nin kɛ dɛ a bɛ bɔ n'a salen su sɔrɔla a bɛ fɔ min ma ko autopsie o bɛ k'a la jɔn y'a fa fura don wa pikiri don wa o bɛ dɔn wa Jona kɛ u bɛ mansin da ɲɛkili la Jona kamalen diɲɛ laban fɛɛrɛ kuraw la ja an b'an kun bɛ koyi ja an b'an kun bɛ koyi kamalen sɛbɛnnikɛla ka fɔ cogo la a ko i ka dɔn Burukina jamana ɲɛmaaw olu kɔni sigin bɛ fɛn min kan o y'o de su ka lasegin u ma walasa i ka dɔn olu ka i ka dɔn u ka baaraw kɛ nka Burukina jamana gouvernement i ka dɔn olu kɔni ko bɛ weleli kɛ maa si kana nin ko kɛ mangana ko ye maa si kana nin ko kɛ kɛlɛ ko ye nin ko bɛ ɲɛɲini jama jɔlen na wa olu ka su mana sɔrɔ kamalen i ka dɔn fɛɛrɛ bɛ kɛ autopsie k'a la k'a ɲini k'a dɔn mun y'a sɔrɔ mun kɛra a la fasere original ye a sɛbɛn Sindi nin y'a ka sɛbɛn ye kamalen i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi k'u b'a fɛ ka i k'a dɔn Alain ka ko ɲɛdɔn jɔn y'a fa a fa b'a ye jɔn ye k'u b'a fɛ k'a ɲɛdɔn kabako ye nin ko ye dɛ ka su bɔ ka su bɔ k'a lajɛ ayi a ma don fɔlɔ de n'i ye su dɔ nin cogo in na tantɔ i tɛ faamu dɛ i tɛ faamu dɛ u k'a ko ɲɛɲini n y'a ɲɛɲini waati ye kamalen su mana fatu ni siga kɛra la k'a fɔ k'a fatura a bɛ se ka une semaine walima 2 semaines bilalen kɛ a tɛ su tɛ dɔw bɛ se ka kalo kelen yɛrɛ kɛ e y'a ye su yɛrɛ dɔw bɛ yen i bɛ san kelen kɛ yɔrɔ la f'u bɛ tila ka communiqué bila arajo la i y'a faamu su dɔ bɛ yen a ye kalo 8 kɛ Kalabankɔrɔ kaburu Mɔrɔkula ye kalo 8 fo maire ni commandant ye communiqué kɛ a tigi ma sɔrɔ a la obligé ka janaja kɛ a bɛ kɛ o a bɛ kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen sa u b'i tunu u b'u yɛrɛ tunu u ka mɔgɔw la fo san joli bamanan c'est-à-dire ne bɛ min ko minnu filɛ nin ye cogo o cogo i somɔgɔ dɔ relation dɔ ka ɲi ni mɔgɔ dɔ cɛ n bɛna plan min f'i ye ne ye nin plan sɔrɔ kabini ne bɛ école la n y'a cas dɔ de ye a y'a to n ye hakilina dɔ sɔrɔ cogo di Bakɔ Jikɔrɔni tournée la cɛ dɔ de fatura ye san dɔ la a mɛnna dɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ université la mais n tun bɛ taa stage la radio la a wagati n taatɔ stage kɛyɔrɔ la cɛ dɔ de fatura Bakɔ Jikɔrɔni tournée yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko Paradise a fatura o da yɛrɛ la bamanan pièce t'a kelen téléphone t'a bolo information foyi tɛ cɛ la information fan si tɛ cɛ la kamalen depuis ne y'o ye ka bɔ o la fo bi ni pièce tɛ ne kun dɔrɔn n bɛ sɛbɛnni kɛ je m'appelle Boubacar Sanogo k'o bila min ye k'a bila mun ka yala kɛ kabini o kɛra don min na fɔ bi k'i yɛrɛ k'i ka gouverneur ye i yɛrɛ k'i ka fɛn bɛɛ hali sini sɔgɔma ne ka portefeuille kɔnɔna dayɛlɛ sisan ne ka filiation bɛɛ sɛbɛnnen don k'a daminɛ A fɔ Z n ka numéro mɔgɔ minnu bɛ sɔrɔ an ka so téléphone na olu ka numéro n balima dɔw ka numéro a bɛɛ sɛbɛnnen don kamalen cɛ bɛ ka hakilila ɲuman d'a ma dɛ i bɛ rédaction min dɔn dɛ n ye rédaction yɛrɛ de k'a kan k'a papier bila n kun o ka ca ni san 10 ani kɔ ye bi papier bɛ ne kun ni min tiɲɛna n bɛ dɔ wɛrɛ dilan ni min tiɲɛna n bɛ dɔ wɛrɛ dilan pièce fana bɛ bila n kun ka fara o kan o ka ɲi o tɛ kelen ye filanan moto vignette ko ayi i dilan'o la o
I ko viɲɛti ko kalo kalo an ka joli bila compte la. Ayi o to yen an kana taa koyi. Ko ne kɔrɔkɛ muso ka moto o tun bɛ ne bolo waati dɔ la. Awɔ. O y'a sɔrɔ moto tɛ ne yɛrɛ bolo. Alahu akubaru. Ne taara moto in jɔ ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ de kan. O y'a sɔrɔ o kare kelen kɔnɔ dɔ ka moto tununna. Wa o moto ni ne kɔrɔkɛ muso ka moto i b'a fɔ k'i y'u tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na tic tac. Allah. Kamalen ne yɛrɛ bɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ne nisɔndiyalen ne ɲɛ bɛ jama kolilen ne kɔrɔkɛ muso ka moto. Alahu akubaru. Nin fo cɛ b'i kale k'i siɲɛ Mahamadu la k'i kali Ala la ko nin y'ale ka moto de ye. A bɛ bɔ yen. Et pourtant ni ma nin yɛrɛ ɲɛbɔ a ka dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ farala kan ko walahi ko nin ye moto in ye. Ne yɛrɛ tulo bɛ dɔ la ko nin zon ja ka gɛlɛn dɛ. Kana moto suɲɛ an ka kare kɔnɔ ka tila ka na o jɔ o kare kelen kɔnɔ ko nin ja ka gɛlɛn dɛ. N tulo ne ye n taama ka na u ye ɲininka ko jɔn ta ye moto ne ko n ko ne ko moto suɲɛnen don. N ko n'a tɛ sabali. A tɛ nin ko lajɛ jiɲɛna. Kamalen ni kun ye bɛlɛ bila ne kɔnɔ a kun b'i mɔ. Mais heureusement viɲɛti bɛ ne kun. O y'i sauvé dɛ. Kamalen ko gɛlɛyalen k'a gɛlɛya o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ labɛnnen don bugɔli kama koyi. O ye ka fila ta yɔrɔ. Dɔw b'a fɛ ka fila ta ne la dɛ. N y'a to ala ni kira. Gendarme dɔ bɛ yen o de ko an ka seli kɔrɔla lajɛ ko komi a ko k'a ta don a ko viɲɛti yɛrɛ b'a kun k'an ka seli kɔrɔla lajɛ viɲɛti bɛ dɔ in fana kun. Ayiwa mais n ka problème kɛra min tuguni n ko moto numéro daminɛw bɛɛ taara kɛ kelen ye. Alahu akubaru. Mais moto numéro labanw olu ye ɲɔgɔn jɛ. U bɛɛ bila usine. Cɛ a ka viɲɛti bɔ o laban ye ɲɔgɔn jɛ ne ye n ka viɲɛti bɔ ne ta de don net gendarme ko y'a ye fara cɛ la a ka moto de don. Alahu akubaru. Kamalen. I t'a to denmisɛnninw bɛ nin filɛ dɛ. U ma bɛna fila ta i la fo ka ne sa bolimafɛn pièce 10 ne t'a boli yanni n sa don cɛ. E bɛ ale taalen kɔ dɔw bɛ k'i ka modifié o i taara modifié kana bolimafɛn minɛ ni pièce t'a la dɛ kana sɔn dɛ. E y'a mɛn sɔn o la ka ban o a bɛ san caman bɔ e de bɛ k'an bila pièce t'a la dɛ n kɔni an bɛ barika da ye. A bɛ barika da e ka barika da ɲɔgɔn na ou bien kamalen nin tɛ baasi ye bamananw ko n'i ko dugu o dugu ka ja k'i bɛ dɔ sɔrɔ o ɲɛ nin ye tiɲɛ ye nka n'i y'a ye ɲɛmɛrɛ bɛ ba tigɛ kana siga la fiyewu ani minɛnkolon ni bɛɛ ni ma la yɔrɔ ko a ko an ka taa Ɲoro du Sahel a ko Ɲoro du Sahel a ko nin ye i k'a dɔn muso bɛ kelen ka i k'a dɔn kolonkala ɲɛ kelen k'a cɛ rɔ ka bese ɲɛ kelen kɛ rɔ. Ɲoro tuguni wa? Ɲoro. An bɔlen kɔfɛ dugu in na. L'autre côté. Komantuwa. I ka cɛ min dara. Kɔlɔnjɛba. I ka cɛ min dara olu ka dugu Kɔlɔnjɛba tɛ de. Kɔlɔnjɛba dun kɛ. Ayi mɛ e b'a dɔn ko o cɛw ka dugu ma ɲɛ Bamakɔ la yan. Dugu jɛn de don. N ko Turebugukaw don. Ture. Est-ce que Turebugu don? Turebugu bɛ min? Turebugu ala an ka taa ni kunnafoni ye. Ne tɛ voyage dɛ. Ne ma f'i tɛ voyage dɛ. Kapi kana ɲinɛ. Kapi kana ɲinɛ. Sɛbɛnni ko a ko i k'a dɔn ni muso in ka nin wale est-ce que a kɛra i ka dɔn dugu min na o ye commune min kɔnɔ o ye Yangina de ye. Yangine bɛ i k'a dɔn commune min i k'a dɔn a kɛra Ɲoro du Sahel. Yangine commune min bɛ yen n'u b'a wele ko Yɛrɛ Yɛrɛ. Yɛrɛ commune kɔnɔ a ko nin waleya in de kɛra ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa a ko nin muso kofɔlen i k'a dɔn a si bɛ san 40 na i k'a dɔn a kɔni bɔra fɛn galama fɛn min bɛ a ma diya ye wa a ta a fɛ o ye jumɛn ye ale yɛrɛ cɛ k'o bɔra i k'a dɔn min ye a kanumunmuso fugɔ k'a b'a a furu k'a kɛ filanan ye kolonkala de wililen filɛ nin kɔrɔ ka cɛ fa cɛ ni cɛ kɛlen ka filanan ko fɔ sisan minnu bɛ kɛlɛ la ayi an ka problème filɛ dɛ ayi an ka problème bɛɛ filɛ nin ka nɔgɔn i bɔra filanan nɔfɛ kabini a fɔ don fɔlɔ n'i y'a ye a man di fɔlɔ dɔrɔn ala bila ka taa i b'a fɔ k'a minnu cɛ joona kɛ n'i y'a to ala ni kira ma i bɛ taa e tɛ fa dɛ l'homme de solution wallahi tɛ ne fa i bɛ ta de dɔwɛrɛ bɛ na ayi
professeur de solution de parce que ali ni e sara solution de la kala ko amo chesu na bato faridani chaflu melani o manyene wa ni ronno fabu goronto nyato ala na kirama ko ti muso ngoni mununa ka na susu kologala ni tanya fa mbo bala ka ikado anye kelebe chengu anye flagala ye sabagala ninga bisike ka atola si wala ko nam ako nuwale masoro foila fa kele ka foka be ikado furlike ka flananda ka fara amuso foloka ako wala mi mora ola ko de kera niye ngela ko ngoni ya abla ikado garabila orani be wagala ka sebe daka ka blaga ta igado nyuro kasubu mala abana ngela ko ako wadete to be luka nya min wala dona na tawla mali jeti ale ni mulu nobla mali jeti mo sewtawre ambe foli di uma abefu ambi yire sebe koro fo wala fasire anyana ko dugu kamale so flana da problem bala sa bamanon be kuma da fa bamanangana uko ni ye bolokuru nya kelen soro d'accès zona iba tui ni ma to ya fagali ko bi kono wallahi awo ni be nyini ngawo misali do de misali e chebina muso flananta awo e folo ye i chefa awo aga jie bana asumale dale fle apta do kaburu kono o ya le ka doni bane peu doni tale la blé kele doni mo ko ni mado keri satai awo ko aka cha ala fa lahara joddo ko nyingaliti ko nyingaliti bo kiti jeni anga daye ko mi doni kuma do nto be nyedo mais ko ite jeni ni mado keri satai donc yoro mo do fara ala ça dit que il ba do de fait que ale fara kera le sababu ye ale ni ala che kiti ko ni o nyedo na ka ba parce que ça dit que atigila mo ati jeni kele mi ye fara like ni muso yi iya fara de ko kele ya chienta wa bina mine kati black kasobon kono che ko mi ye black afara ka che ko bana kele itina furu che were matuguni fla bari ibina ka kaso kono ba me kulela ko muso to furu le do unu che u dale fle da ete furu tuguni jango eni che do ka da matini deuma fali ke che ko mi kaba o nige ani o hami o be fasa kasobon kono fo ke fara etibo Allah akbar fali ke muso flana mi no fe che do bo tabibe o be tida che do kofe wati na obe ka ja o ba soro ele be sola nuko akera jona akera le dila nuko mu so blan na de akera jona eni ye fagalike I ka afara de ko mani ko ala ba to kara tugudi ko ni mo fara shi ka so be di ima anake mo fara ka so be sibe sambina ni do misalla ko ma sambi sa duru nyona la I ka kila ka sam mugani ko ke kasola halle shi kasodo ka sam mugani ko ke o gila ble ka na so nyana ma ba bana nyana ma wala jimbe ko so ko wadi la kana mona yende kangal ka da muso yo ko sibe almadi nete ni ko ina o te mashi jelaki karsa bi na muso flana furu no do ne ta nete jeni muso flana furu en beta abana ne kele ni mais pourquoi il veut ka do bonne anina parce que obina muso flana furu ba tigi bonne anina iye dankarke ale ka jiela wa ere ka nyina ma to be la no kasobulu an ga bamanan kuma fo bamanan na sanu ni kuma ni na nglo na menare ni ye muso furu sa hali na bana ama faga ni ya furu sa wali gele atara na yere fo ka sabe ki ni ama ko be kiro ya fla de la sale soit ale ka segi kana ka so soit malole ni vel saba awo ko de bola ayi bon ni tarano yoro ni ya be gele ya muso hashidi be jogo mena che hashidi be abendi che ube nu fana muso bla u fana sigile lu ko muso machine ka do dala jiye nu ko ye kuma o ka ga man ko nyema no sile ni che do che nyengo be muso nyengo be doga korole bi ido la ni ma do ra ko ni fo be do tala ni doga korole o kulala masle doblo ni ko yodi
ɲɛnamaya kɔnɔ n'i tɛ furu la bɔ a la c'est tout yanni ka t'i muso bɔnɛ a nin na walima yanni ka t'i cɛ bɔnɛ a nin na bɔ a la n'i tɛ furu la gɛlɛya bɛ min foyi a banna ne de kun b'a la n t'a la kɛlɛ tɛ yen bɛɛ ka fara ɲɔgɔn na bɛɛ ka tila a banna an bɛ dugawu de kɛ pour que f'aw ka ɲɔgɔn faga o ye muso de ka ko ye sa dɛ sani an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma amina yarabi minnu bɛ kɔrɔlenw ta u k'u jija k'a pari k'a labɛn ka entretien kɛ muso tɛ kɔrɔ koyi muso bi komi a bi komi arasa ka jakarta n'a ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn i b'a magi ka fɛn ninnu dɔɔnin k'a la fɛrɛw labɛn ka fasadi k'a la nka bɛrɔ a ti kɔrɔ muso furu salen tali i b'i farati a la o ye tiɲɛ ye cɛ furu salen tali cɛ furu salen k'i furu ka t'i sigi o kun i b'i farati o la heyi furu tɛ sa gansan furu fɛn fɛn bɛ sa furu fɛn fɛn bɛ sa a bɛ sa fɛn dɔ de kan cɛ furu tɛ sa ten muso furu tɛ taa ten i y'a mɛn muso n'i y'a mɛn kulo ko karisa furu sara de a ɲɛɲini dɛ a t'a dɛ a ɲɛɲini a bɛ dugawu kɛ sanuko min ye furudɔ in sa cɛ min y'a bila i tɛ cɛ ye ka tɛmɛ o kan dɛ ayi sababu min y'a to a taara o sababu kelen bɛ se ka to a bɛ bɔ i kun dɛ o ye tiɲɛ ye muso min bɔra ni cɛ in kun i tɛ muso ye ka tɛmɛ o kan dɛ sababu kelen min y'o bɔ cɛ in kun o sababu kelen bɛ se k'i bɔ cɛ in kun dɛ o fana ye tiɲɛ ye donc n'i y'a mɛn ko karisa furu sara i kɔlɔsi farati don dɛ ma fɔ a bɛɛ dɛ i bɛ farati don an ka da ye kamalen i b'a to ka taa ni kunnafoni ye sɛbɛn min bɛ ne bolo i k'a dɔn nin waati in na hali bi n'a ka bi min ye i k'a dɔn kunnafoni sɛbɛn min don nin min wele ko la Lusuel Mali o ko cogo di Lusuel Mali ale sɛbɛkɔrɔ kuma na i k'a dɔn Burema Gindo ale sɛbɛkɔrɔ kuma na o ko cogo di a ko anw ka Bamakɔ yan k'an ka na yan dagabana ko kɛli ti ban kabako ko kɛli ti ban kamalen kabako fadunya fanfaran ka ban kamalen o de kɛra anw fɛ Bamakɔ yan kamalen anw ka Bamakɔ quartier dɔ bɛ yan quartier i k'a dɔn a mabɔlen don kosɛbɛ kamalen i bɛ quartier in dɔn wa kamalen a filɛ nin ye i k'a dɔn Ɲamana kɔfɛ e t'a yɔrɔ dɔn halisa ayi bon ne ma yɔrɔ dɔn Ɲamana kɔfɛ Garantigibugu Ɲamana kɔfɛ Ɲamana jumɛn ne ko n tɛ yafa i ma sisan n'ale tigi la i Ɲamana ni Garantigibugu Abudu bɛ Ɲamana min nɔ wa Abudu Kulubali sigida yɛrɛ Abudu Kulubali bɛ Ɲamana min nɔ i y'a hakili jigin bɛnkɛ la ko ne bɛnkɛ bɛ yen de a bɛ yen bɛnkɛ bɛ yen Abudu bɛ yen mais an ni Abudu ye famana Abudu kɔni kɛ ni komi e ni ne bɛ ka ɲɔgɔn sanu ɲininaw bɛ bɔgɔ yugu cogo min na an t'a ye an t'a fana ye an t'a mɛn maa tɛ nin k'i bɛnkɛ la dɛ bɛnkɛ maa tɛ nin k'i bɛnkɛ la dɛ bɛnkɛ don ne mɔnami don mɔnami cɛ maa tɛ nin k'i mɔnami na dɛ a tɔgɔ ye di Lamini Kulubali maa tɛ nin k'i ka maa la dɛ o ti kɛ dɛ kamalen fɛn min ye i ka dɔn Burema Gindo ko a ko i k'a dɔn an ka taa Jalakɔrɔbugu très bien Jalakɔrɔ de sɛbɛnnen don nka Ɲamana kɔfɛla de don ne Jalakɔrɔbugu de ne ba ka usine bɛ yen ne ba ka usine bɛ yen kamalen a ko an ka taa i ka dɔn Jalakɔrɔbugu kamalen Jalakɔrɔbugu ko nin ye cɛ dɔ ye i k'a dɔn a y'a muso fila bɛɛ furu sa tile kelen waati kelen heure kelen kamalen a ko a muso fila bɛɛ ma k'a y'u haramu ɲɔgɔn fɛ wa ko furu de sara e bɛ tigɛrɛ k'o lamina a bɛ k'a sa kun min na n'o b'a arranger an tɛ tigɛrɛ fɔ a kun mais i b'a lamɛn de fɔlɔ kɛ a b'a arranger a t'a arranger e t'o dɔn fɔlɔ a b'a arranger ne ka arranger bɛ la e ni ne fila si tɛ se k'o dɔn sɛbɛnnikɛla ka fɔcogo la a ko n'i ye a ta ni ka a filɛ ni cɛ i k'a dɔn a bɛ wele ko B i k'a dɔn a jamu ye S ye voilà ayi Burema Gindo Sanoko nin ye fili de Sidibe a ka haramu le fou ka fɛ Sidibe nin ye Bukari Sidibe de ye nin tɛ Sanoko ye dɛ Sanoko de ye Bukari Sidibe de le ye nin fou ka ye fɛ Sanoko kamalen nin tɔgɔ daminɛ B a jamu daminɛ ye S ye kamalen i k'a dɔn BS kamalen ko muso fila bɛ a bolo kamalen a muso kelen o ye lakɔli maître ye muso kelen dɔ kamalen i k'a dɔn o ye dɔgɔtɔrɔ ye kamalen i k'a dɔn lafiyalen bolo jamu
ako cɛ kun bɛ i ka dɔ Bamakɔ yan cɛmancɛla dugu quartier dɔ la yan kamalen a ye i ka dɔ du de sɔrɔ k'o jɔ Jalakɔrɔbugu fanfɛla la k'a ka denbaya ta ka yɛlɛma ye kamalen ale yɛrɛ bolo b'a kɔ sɔrɔ dɔɔnin bari i ka dɔ commerçant don a bɛ feere kɛ don ka d'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko a muso fila bɛɛ kamalen u fana bɛ dɔɔnin kɛ u yɛrɛ ye kamalen a bɛ muso ninnu furu waati min na jɔn ko ala bɛn caman kun tɛ yen nka an bɛ don min na ko bi ko a muso fila u bɛnnen don kamalen k'u bɛ ɲɔgɔn ka fini ko u bɛ ɲɔgɔn ka tobili kɛ u bɛ ɲɔgɔn ka samara ko kamalen a muso fila u bɛ taa sigi kelen de ka salon kɔnɔ ka tele filɛ Allahu akbar Sanogo nin kuma in waati laban in na ko ale de na ka bɔ baarakɛyɔrɔ la min kɛ a bɛ n'a sɔrɔ muso fila bɛɛ bɛ kelen ka salon de kɔnɔ kamalen u bɛ ka tele kelen de filɛ u bɛ baro kelen de la u hakilina bɛɛ kelen kamalen i ka dɔn o ka di cɛ bɛɛ ye Bakari na o na ale nisɔndiyalen don ni namasa t'a bolo lemuruba b'a bolo kamalen a nisɔndiyalen don n'a muso ye kamalen a kunkɔrɔtalen don n'a muso ye kamalen a bɛ waso n'a musow ye sɛbɛnnikɛla ka fɔcogo la a ko n'i ye a ta ni ka a ma filɛ Bakari wa kamalen tiɲɛ yɛrɛ la kamalen an ye min kɛ nin na k'a bɛ san damadɔ bɔ koyi a n'a musow ka di a n'a musow yɛlɛ a n'a musow bɛ nisɔndiya kamalen i b'a dɔn i ka dɔn gɛlɛya ye min ye wa jaja Bakari muso fila kelen kamalen kelen y'a sunguru ye ne ma fiye n ka y'a furu sa ni ŋaniya min k'a b'a dɔn wa kamalen o fana bɛ yan Bakari muso fila dɔgɔtɔrɔmuso in wa l'école maître ne jumɛn kelen kɛra a ye de ko kelen kamalen cɛ ye ale y'u furu waati jumɛn ale y'u furu ale m'o dɔn wa ayi est-ce que ninnu ma daminɛ Bakari fɛ yen dɛ ninnu ka nin lajɛ de ninnu ni daminɛ Bakari fɛ yen dɛ soit u y'a film ni a barow mɛn u y'a tɛse ɲɔgɔn na c'est ça kamalen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a filɛ fɛn min ye i k'a dɔn ni dɔw ma kunnaja o ni Bakari ti bɛn dɛ min kɛ bɛ k'a yɛrɛ kɛ cɛ ani Bakari bɛn man di dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka a lajɛ Bakari a muso bɛ bɛn na kamalen ale nisɔndiyalen don jaja ale muso yɛrɛ damaw n'ale taara baarakɛyɔrɔ la cɛ wɛrɛ bɛ ale ka so min tɛ ale yɛrɛ ye kamalen Bakari nana bɔ a kalama cogo di i k'a dɔn Bakari kɔni wa don dɔ kɛra Bakari de bɔra k'a ka mobili ta ni k'i kun da i k'a dɔn a ka feerekɛyɔrɔ kan k'a bɛ taa feere la kamalen a bɛ taa feere la waati min na kamalen i k'a dɔn a kun ɲinɛ bɛ a ka telefɔni dɔ kɔ fo i k'a dɔn muso fɔlɔ ka so ɲɛkɔnɔ la kamalen telefɔni bɛ silencieux la a tɛ sonné Bakari y'i jɔ ka telefɔni wele k'a wele maa ma sɔrɔ ka telefɔni ta kamalen i k'a dɔn a ye mobili tourné o yɔrɔ bɛɛ kamalen ka mobili jɔ da la ni k'i bɛlɛ ka don i k'a dɔn ninnu ɲinɛ bɛ ka da de tugu kamalen Bakari taara sɔrɔ u fila bɛ ɲɔgɔn kan jumɛn kelen bɛ jumɛn kan Nza Manu filanan bɛ fɔlɔ kan filanan ye e ma mun ye dɔgɔtɔrɔ de ye o y'a kalan ye o ye ka kalan ye nin kamalen Bakari don dɔgɔtɔrɔ tɔgɔ tiɲɛ walahi dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ bi ka tila ka école karamɔgɔ ɲɛnama bɛɛ ka tila ka école karamɔgɔ yɛrɛ man ka ye fɛn bɛɛ ko kuwa la kamalen naamu nin kɛ kuma min na fɛn min ye i k'a dɔn Bakari don ninnu ka girin ka wuli k'u jɔ kamalen ko la gɛlɛma kɛra min ye fɛn dɔ tun b'u bolo o ye électrique ye o bɔra ka bin dugu ma n y'a to ala ni ala kira ma énergie bɛ bi cogo di Mali ta bira Mali ta wulila e ta bɛ bi cogo di o kɛ hali ni si ko nin bɛ ka a ka ninnu traité dɛ ou bien vérité malienne ko Bakari ma kuma dɛ Bakari y'a ye kuma min na Bakari y'a ka téléphone ta dɔrɔn ka demi-tour kɛ k'i tilen fo baarakɛyɔrɔ la kamalen u de fara ma ɲɔgɔn kan ka Bakari wele e bɛ yafa de koyi e de bɛ yafa nin kɔrɔ nin ye nin siɲɛ fɔlɔ de kabini ala ka anw da nin ma kɛ an bɛ yafa de deli vérité malienne ka ko b'i bolo dɛ kamalen wuli ka nin ko ɲɛɲini i ka na nin kisɛ d'a ma kisɛ kamalen o kɛ Bakari ko téléphone na n kana aw fila si sɔrɔ n ka so ne ye aw bɛɛ haramu k'aw denw to yen u denw mun kamalen u y'u denw kunnagoya k'u semɔgɔw kunnagoya u tɛ so u tɛ Bakari fɛ yen u taara min u tɛ so u tɛ so u tɛ Bakari fɛ u taara ko in daminɛ fan wɛrɛ fɛ
vérité malien wele abu ni zida ay vérité malien wele kana vérité malien na iga ni gonye ni ga dama utara ute so ute bagare fe vraiment gindo ko affaire à suivre ko ni ko bora ni ko tola ka ba fanye de ugana nae ka ba fanye ale fona ke vérité malien ni au me ka décortiquer ya sabu ko ni fona bike au-delà do babo ki kana so ay muso flaka ja ko ni jale ko ajabi ki kan donc ko muso flaka jale kai ayde mais nous ugana makele kungo ke ka ay ma ko metri to ko ya aw ngale ama docteur to ko ya ni te docteur ka bara yo docteur ko nga bara de ni voilà ni te metri ka bara yo remeta électricien ta ni ngamo ya électricien buka électricien bara la e bita ko énergie bia acha ni ka bora ka bine ya to ala ni abora ka biduguma dole abi dobe ala ka nyuma mbwala ya rabbi kamale ikado ni ngu kunje kosobe ka anga jasura fu ikado mi Côte d'Ivoire ami ivoirien fu ami Burkina Faso fu Malien ga cha Côte d'Ivoire Niger ka fu kosobe ka ikado Burkina fu Gabon fana bi fu Gabon bi fu ya Congo bi fu Congo Brazzaville nterge Congo Brazzaville Johnny Isa be de au Congo avec Congo commerçant import export Congo Brazzaville ni Chine ni nganje nani fana yana danglebe ni terge be Congo bana Isa ni che Isa ibe Congo ko fanye awende na ko be na Isa barni jambi tede barni ego barni be o Congo fana Congo de ya Brazzaville barni Gambie abe Libreville Congo Brazzaville ala Congo ba jabarni ba fi ka haramu barni uchanja ka fekero an ka fekero comment ka foli di igado Espagne ma Italie kaw Mali igado ni dere garalobe awe garalo fu kani je Italie ale fono ni marale ndale bi maraye aba ma fu aya ba shite ka go gae ka mirgo fu ka jamana do fu so ve mable YouTube ni anga Facebook sanfɛ TikTok ka foli b'aw bɛɛ ye abe n'a ye a ka like ka partage ala ka lera damo ya rabbi ala ka waati wɛrɛ yira na wa salam